tɔgɔ ye Adama Fɔnba ne ye camancɛ kalanso mɔgɔw ka lafasali tɔn min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko SIPESCO ne y'o secrétaire général ye ani an jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ ko syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 ne ye olu ka kuma lasela ye n'a bɛ fɔ porte-parole. Musa tɛmɛnen o kɛra an ka sigi ka fɔ laban ye grève ko in kan. Donc a ye sigi ka fɔ in na a b'an ka point ninnu de kan an ye laɲini minnu kɛ Mali gouvernement fɛ laɲini 10 de don. Donc laɲini 10 ninnu na Mali gouvernement de dɛsɛlen don ka proposition kɛ bien sûr an ka laɲini ninnu caman kan. An ka laɲini 10 in ye pour que Mali maîtres bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ani kalan bɛ se ka kɛ an ko min ma enseignement de qualité. Donc laɲini 10 in bɛ c'est pour l'école et pour le personnel enseignant. Donc Mali ɲɛmɔgɔw kan ka lajɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min na parce que jamana foyi tɛ yen nɔ k'o bɛ se ka taa ɲɛ ni kalan ma sabati jamana min kɔnɔ. Donc tile 10 in yanni tile 10 in ka ban déjà an ye baara bila sɛbɛn wɛrɛ bolo bila kun an kɔrɔ o ye tile 13 ye. O bɛ daminɛ kalo nata tile 13 ka taa ban marisi kalo tile fɔlɔ. Denmisɛnnin min ma taa kalan na bi anw fɛ o ye Mali gouvernement de nɔ ye parce que an bɛ ka laɲini min kɛ depuis octobre an bɛ ka nin laɲini kɛ fo ka taa se grève ma parce que an m'a daminɛ grève la an y'a daminɛ fɔlɔ comme on appelle cahier de charge an farala ɲɔgɔn kan an y'an ka cahier de doléance kɛ o tun ye point 11 laɲini 11. An y'a ɲini k'an ka ministère de l'éducation rencontrer o kɛra gɛlɛya yɛrɛ y'an bolo fɔlɔ donc k'a fɔ a ye k'a fɔ ɲina laɲini 11 de bi Mali maîtres bolo an ye ɲɔgɔn ye gɛlɛya kɔnɔna na an y'a ɲɛfɔ a ye an kun bɛnn'a kan k'a fɔ ko an bɛna sigi ka fɔ kɛ pour que solution bɛ se ka sɔrɔ min na joona an ka solution sɔrɔ la mais Mali gouvernement de ma o inscrit au cadre kɔnɔna na n'an ko min ma cadre du dialogue social. Donc o de nana n'an ye grève fɔlɔ la an ye 72 heures fɔlɔ kɛ ka o tile 3 baara bila kɛ o bɔlen kɔfɛ ka tile 5 baara bila kɛ o de nana n'an ye tile 10 baara bila la donc sisan an bɛna taa tile 13 baara bila la. Aujourd'hui o sera Mali fan bɛɛ an ka sɔgɔmada in na an kun b'o baara de la pour que école o école bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ bi bɛɛ ka sɔrɔ ka daminɛ duguma kalan préscolaire la ka na fɔ camancɛ kalanso la bɛɛ ka se k'o sɔrɔ bi donc bɛɛ y'o sɔrɔ an kɔni kunnafoni minnu bɛ ka di an ma bi bɛɛ y'o sɔrɔ bi donc ni an ma ɲɛsin kalan ma dɔrɔn foyi tɛ se ka ɲɛ an y'o de f'u ye i mana bombe san i mana avion de chasse san i mana avion de guerre san i mana kalachnikov san n'i ka jamanadenw ma kalan i ma foyi kɛ donc fo kalan de ka ɲɛ kalan tɛ se ka ɲɛ école maître kɔ école maître tɛ se ka kalan ɲuman kɛ n'u ma bila minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ se ka to u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na donc fo Mali ɲɛmɔgɔ ko o de faamu k'a fɔ ko kalan de ye fɛn bɛɛ ye fɛn bɛɛ bɛ daminɛ kalan na fɛn bɛɛ bɛ laban kalan na donc ni école maître farala ɲɔgɔn kan pour que ka se ka laɲiniw kɛ minnu bɛ se ka an se o kalan ɲuman ma moi je pense que gouvernement yɛrɛ kan ka fara anw kan bien sûr ka se ka daminɛ président de la république ka na premier ministre la olu yɛrɛ kan ka nin ko kɛ u ka ko ye pour que laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min. Laɲini fɔlɔ an ko ka musaka di école maître ma min bɛ se ka to u ka document ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'an ko prime de documentation aussi fana an ko ka musaka di école maître ma min bɛ se k'u ka sokow nɔgɔya n'an ko prime de logement. O kɔfɛ an ko sɛbɛn dɔw bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko plan de carrière depuis mois de juin tɛmɛnen na 2018 an kun y'o projet kɛ k'o ban a kan ka tɛmɛ conseil de ministre la dɔrɔn o de dɛsɛlen don ka kɛ an ko k'o adopter conseil de ministre la parce que a bɛ anw ka baara nɔgɔya a bɛ faamaw ka baara nɔgɔya o kɔfɛ an ko an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ parce que n'i y'a jateminɛ k'a ye maîtres u ti discipline kelen kɛ u ti bɔ école kelen na donc école ba dɔw bɛ yen nɔ ENSUP ni ENI ni IPR ni Balafaseke ninnu olu diplôme bɛ minnu bolo an ko k'olu ka situation régulariser administrativement ani financièrement donc o ye laɲini dɔ ye laɲini dɔ fana bɛ yen nɔ an ko élection professionnelle c'est-à-dire que ka ɲɔgɔn dan kɛ Mali syndicat ni ɲɔgɔn cɛ a
bɛ se ka dɔn cogo min na nin de ye syndicat fanga ka bon nin de ye syndicat fanga ka bon ani fana an ko ka an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ fonctionnaire don mais u ma ta maîtriya hukumu kɔnɔna na mais komi jamana ɲɛmɔgɔw ma recrutement kɛ olu discipline ninnu na donc u y'o fonctionnaire ninnu ɲini k'u kana o discipline kɛ écolesow la donc an ko olu fana ka intégrer an ka corps la parce que difficulté caman de b'u kan même pour k'u ka avancement n'u ka contrôle pédagogique la i b'a ye k'a fɔ degun b'a la donc o ye laɲini dɔ ye laɲini dɔ bɛ yen nɔ Mali gouvernement ye décret 2 ta o décret 2 in bi sariya sunba bɛɛ sɔsɔ sariya sunba minnu bi mɛtiriw kun kan donc an ko o tɛ se ka ɲɛ jamana na jamana ni jamana min ye sariya jamana ye donc an ko Mali gouvernement ka o bila sariya hukumu kɔnɔna na ani laɲini laban o ye n'i ye mɛtiriw ta mɛtiriw ye kuluba 2 ye dɔw bɛ yen nɔ olu ye fonctionnaire de l'État ye dɔw bɛ yen nɔ olu ye fonctionnaire des collectivités ye donc an ko fonctionnaire des collectivités degun dɔ de b'o olu kan u tɛ se ka nommer service bɛɛ la donc an ko ka fɛɛrɛ kɛ pour que olu bɛ se ka sariya bɛ se k'u yamaruya ka se ka nommer service centraux la donc kumabaw la ani décret dɔ bɛ yen nɔ décret 529 ale bɛ kuma comme on appelle examen cours de kan an ko an ka sigi décret in kan an ko sa relecture donc pour que au moins parce que ni Mali examen sumayana bɛɛ ja bɛɛ sirannen don parce que là a ko bɛna kɛ cogo di donc parce que anw yɛrɛ ka jateminɛ na an y'a ye k'a fɔ minnu bɛ examen ko ɲɛ u bilalen tɛ minɛn kɔnɔ minɛn min b'a to u bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na donc an ko ni Mali gouvernement ka sigi an ka se k'o décret ninnu relecture kɛ pour que au moins examen ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na musaka ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na pour que baara bɛ se ka kɛ baara sabatilen cogo min na donc sisan an bɛna taa tile 13 baara bila la donc ni denmisɛnnin min ma taa école la anw fɛ o ye Mali gouvernement de nɔ ye parce que olu de ko u bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la an y'an ka danaya de ta ka da olu kan Mali bɛɛ Maliden bɛɛ donc ko olu de bɛ se ka an ka jamana kalan ko ɲɛnabɔ a bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ an ye sinon n'a y'a sɔrɔ premier ministre den dɔ de tun bɛ école publique la k'a fɔ ko ni tile 10 in kɔnɔna na o ma taa école la ou bien président den dɔ de tun bɛ école publique ninnu na ko tile 10 in kɔnɔ k'o ma taa école la sisan o ma sɔrɔ solution sɔrɔla la mais comme o mɔgɔ tɛ fantanw denw ma donc o de b'a kɛ f'a ka gɛlɛya f'a ka kɛ i n'a fɔ sa bɛna tiɲɛ u bɛ sɔrɔ k'u ɲɛsin a ma n'o tɛ sisan o ma sɔrɔ laɲini ninnu bɛɛ sabatira